Lagare iyo ye be soju la o kuma mun ne b'i la poire ne yɛrɛ bɛ ka mɔla ka bɔ kɛnɛma ni ne ye tulu o tulu mu tulu in tɛ ka kɛ n sago ye ka daminɛ n tɛgɛ la fo n sen a si tɛ jɛ ka kɛ n sago ye lagare hamini jɔrɔ min kun b'i la tuluko la o banna sɔrɔyɔrɔ kelen wɔlɔfɔbugu sugu kɔnɔ badeni boutique n'i sera n'i ye ɲininkali kɛ badeni ka yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ dɔn nouveau beauté n'i ye ɲininkali kɛ denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan u b'i tɛgɛ ta fo badeni ka yɔrɔ la k'a daminɛ tulu la ka se parfum ma ka se safinɛ su qualité ka di ye n'i sera badeni ka yɔrɔ la i nimisi bɛ wasa i nugu k'i kɛ mana piɲɛ k'i kɛ k'o kɛ sago ye ko bunteni kɔ sɔrɔyɔrɔ kelen nouveau beauté wa a ma da o dɔrɔn ma ko an cɛlakaw yɛrɛ fɛnɛ ta b'a la k'a daminɛ cɛtulu la jɛman finman i mago b'a sugu o sugu la zanfala kurukuru misɛnnin a bɛɛ lajɛlen suguya dɔ bɛ badeni boutique la nɛgɛjuru sira 60 02 46 55 72 67 17 63 n'i y'o kongo dɔrɔn i bɛ badeni sɔrɔ kɔɲɔ b'i bolo denwuli b'i bolo hali furusiri b'i bolo ka n'a ɲini yɔrɔ jan sɔrɔ yɔrɔ kelen nouveau beauté wɔlɔfɔbugu sugu kɔnɔ ala la poids badeni bitigi ale nana musolakaw lafiyali kama